Bismillah ka NFTV kan no ka jabrandmo ye ka émission duma la be na ba fuma ko dimanche politique bi anga babu bina boli fin crime belbele badi kan no ye Mali ye demande mun ke pour que ministre be se ka kam bilan ta ka bo anga jamana en kono nana o ko fe amna kuma RJK conférence de presse mun kera na ya ka taux de participation 38% foyana amna kuma fana kan ni ala sona ma ani anga belbele la belbele no ye Mamadou Digo ye kale ka passeport diplomatique minenana amna na ga da kumunga wali sa passeport diplomatique re munde amna ndado bela jerena anga plateau sans fela na nya fo ina ma be kun ne sigira doro nga Umar be ken krefe njeno Umar iyankuma nso kuri basiti da alhamdulillah demain abedi il forme na il semble que Bamako c'est doux aujourd'hui hein, il y a la pluie et puis tout ça oda to yira bi wala wala tara la ga didi hein ni ala ka klimi sino an jolani be samena de bon sanji bina mais bi woni ni ala ka klimi ala ti di do wati bela de ani klimi mu ngaso ni to ko waso no ambe gere gri me meto be klinga fo buje ko kunyon kono na sambe na amma sanfo se me bianya ya me famela barkanda ambalma flebo bololo sanfe fana aw bismillah aka jabran ka no NFTV anga belbele flabambolo koro bi nulu bina basi anga baruda ina no folo we bu mabel jawara na les sociétés civiles maye et puis journaliste do abe radio Dakana monsieur Jawara ini nyakma amba inali jaran yɛrɛ weleli jara n yɛrɛ n b'aw fo ka NFTV lajɛbaa bɛɛ fo minnu b'a ta télé la ka tila k'a ta bɔlɔlɔ sira wɛrɛw fɛ tugun n bɛ foli lase bɛɛ ma. A diyara n ye kosɛbɛ Monsieur Sidibé Bassirou, le président du Parti républicain jamana tabaw i bisimila. Merci Wagé, bonjour. Ça va? Bonjour mes collègues. Dimanche. Bien, Bassité. Très bien. On va se gagner un plateau sans faire non. Donc on va follow na oui dimanche temeni voter mon kerano et kalatafli ka proposition que anga jamana wulu sebela na bu fuma pour la constitution. Au participation ko ni ma kemejo ko ma bisaba ani shegin kulu di yira a kenekan. O participation na ambulo dogara doni mais ni a jatimine a fana na ka kan parce qu'il paraît qu'il y a 400 bureaux de vote bureau kemenani ani kofela la kulu bema fana ñon kan kana se ka ni participation ni ka se ka sankrota doni akera wasama ke wasaye bu mabel 38% est-ce qu'elle ma dogara doni. Bon, effectivement, il y a une fois comme il faut la jamana nyamogoma EJ abaka première expérience là EJ misigira ne be se ka fo nya ka kala fili folo la beni anya ka fo élection référendaire malien ma diga la kosobe c'est à folo mi andigira me kuma sous contrôle du président aller au lieu politicien mais be ka fo ameta kala fili mogodi mais ni zin amé kala fili amé en RD am se ka fo système de votation de au stratégie là mɔgɔw ma min faamuya ale la ale ye circonscription électorale liquide do c'est pas parce que k'a fɔ ko nin région in bien nin région in fana bɛ taa nin non ale la jamana fantan naani bɛɛ élection ka se ka kɛ marabolo bɛɛ la an nana danna bureau de vote kelen ma. Par exemple n'a fɔra ko Tombouctou région hali n'a kɛra Tombouctou ville gansan. Hali n'a kɛra Tombouctou ville dɔrɔn ye. A kɛra yen wa. parce que ale la jamana fan bɛɛ de ye circonscription électorale ye. Mɔgɔw ma se k'o yɔrɔ de faamuya les gens pensent que i n'a fɔ élection tɔw bɛ cogo min na fɔ présidentielle bɛ cogo min na ni kalafili ma se ka kɛ yɔrɔ dɔw la a bɛ se ka jouer kalafili jaabi ka a bɛ se ka jouer a fɛn dɔ kan donc o y'a yɔrɔ fɔlɔ ye min walawala lamɛnbaaw k'a faamuya filanan ye mun ye an bɛ yɔrɔ min na ko bi a bɛ ka bɛn samiya ma Mali yɔrɔ caman de bɛ yen min ni kɔfolo ni bafolo kelen bɛ ka yɔrɔw tigɛ i b'a ye k'a fɔ maaw ka bɔli ka taa kala fili i t'a sɔrɔ gɛlɛya caman b'a la hali ni kalafili ka d'u ye sabanan ye mun ye kalafili sɛbɛnw ma labɛn
a ma labɛn EJ yɛrɛ ka erreur fɔlɔ kɛra mun ye i bɛna k'a fɔ kalafili yɛrɛ sɛbɛn mun yɛrɛ bɛ kɛ yɔrɔ min na fɔlɔ a tun bɛ ɲini bon ye n'an b'a fɔ ma ko bureau Tarawele olu b'u d'a ma Sidibew b'u d'a ma kumana Jawaraw b'u d'a ma ainsi de suite mais nin na olu ye bon kelen de ta bɛɛ bɛ don mun kɔnɔ donc influence bonyana fo dɔw yɛrɛ découragera ka taa so mais olu fɛnɛ t'a kalama k'a fɔ ko hali ni kalafili sɛbɛn t'i bolo i yɛrɛ ka bugunatigɛ sɛbɛn dɔw bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko identité wɛrɛw carte d'identité ni carte consulaire ni passeport na ɲɔgɔnna olu bɛ se k'i bila ka voter maa caman kun t'o dɔn sabanan ni naaninan ye mun ye lahalayaw ni kunnafoni jɛlenw man di mɔgɔw ma k'a fɔ ayiwa a bɛ se ka voter n'a ka sɛbɛn tɔw ye mais fo k'a sɔrɔ i bɛ kalafili bon min na i tɔgɔ bɛ donc caman y'a bila kunna a fɔra an bɛ voter ni carte ye a mana sɔrɔ yɔrɔ min na an bɛ voter o de y'a kɛ maliyɛn caman bɔra an ka dugu caman na damandaw b'o la yɔrɔ caman b'o la k'a fɔ k'u bɛna voter gouvernement yɛrɛ de y'a fɔ mais olu m'a faamuya k'a fɔ a fɔra kɛ bureau vote bɛ yɔrɔ min na yen de ko don donc laban kɛra mun ye il y a 50 000 maliyɛn maa ba 50 min y'i kunda EJ kan donc maaw taara EJ taga la EJ tagalaw fɛnɛ n'i y'olu ta k'a bɔ a la ani EJ fɛnɛ bɛnna donc ninnu bɛɛ ye facteur ye mun bɛ se ka jouer taux de participation kan mais nin bɛɛ kɔfɛ mun kɛra tare jamana wolomasi tabaw ale ni jamana marabaaw ka fo nin yɔrɔ la u sera k'u jɔ u kolo la ka jamana in kalafili sécuriser à 100% ka kɛ a cogoya la hali n'a sɔrɔ kalafili bureau 500 walama a tɛ 500 bɔ dɔɔni u ma se ka dayɛlɛ dɔw ta ye lakanabaliya ye dɔw ta ye o kumana yɔrɔ yɛrɛ fɛnɛ gɛlɛya cogoya ye donc ne bɛ se k'a da o kun. voilà ne bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ min na e yɛrɛ bɔra k'a fɔ sa ko mɔgɔw ma faamuyali kɛ fɛn dɔw la o dɔ ye carte d'identité ni fɛn n'o ye ko kuraw ye anw bolo kalafiliko la est ce que ninnu ma tanko kun t'u la est ce que u ma retard ta walasa ka maliyɛnw lafaamuya walasa ka kalafili in kɛ wa. oui tanko bɛ se ka k'a la mais bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi. c'est à dire n bɛ fɛ k'a dɔn mun nana ni nin ko in précédé ye k'a kɛ. mun nana nin précédé parce que kalafili kun kan ka kɛ wagati min na a bɔra dɔgɔkɔrɔ layidu an y'a ta diɲɛ mɔgɔ de k'a fɔ an bɛ baara dɔw boloda maaw de fɛnɛ bɛ yen minnu kɔrɔtɔlen don k'a fɔ ko ka fanga lasegin o kumana an ka taa ordre constitutionnel la donc n'i y'o ta k'a lajɛ Mali bɛ gɛlɛyaba min kɔnɔ o ye lakanabaliya de ye fɛn tɔgɔ ye di Umaru f'an k'a bila an kunna an k'a dɔn k'a fɔ kalafili tɛ se ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ mais jamana gɛlɛya mana ban de a bɛ taa kalafili ɲuman na a bɛ taa kalafili jɛlen na jamana bɛ yɔrɔ min na ko bi gɛlɛya saba bɛ o b'a kɔnɔ fɔlɔfɔlɔ ye min ye diɲɛ ka dɛmɛ ka dɔgɔ anw fan fɛ lakana sira fɛ filanan ye mun ye banbagaciya wale b'anw fɛ yen sabanan ye mun ye karaw gɛlɛn wale b'anw fɛ yen n'o ye ni tiɲɛ minnu bɛna mugu fana don u yɛrɛ la n'o ye terrorisme ye rébellion b'an fɛ yen terrorisme b'an fɛ yen donc ni nin lakanabaliya façon fila b'i fɛ yen jamana pression bɛ jamana kan sur le plan politique fɛn fɛn bɛ yen a ye élection kɛ a ye élection kɛ a ye élection kɛ minnu bɛ ka fɔ ko élection kɛ hali CEDEAO n'a ɲɔgɔnna ninnu ni an ye san joli kɛ Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ CEDEAO k'a bɛ force en entente bila ka taa ko kulu dɔ labɛnnen don k'a bɛna Mali dɛmɛ an b'o san joli la hali sini a ma kuma ale yɛrɛ ma dɔn yɛrɛ ko lakanabaliya yɛrɛ bɛ se ka maa bali fɛn na mais donc ko in ye maliyɛnw ka ko de ye i y'a fɔ cogo min na a précipité a bɛ précipité o ye diyagoya ye ka d'a kan layidu minnu taara hali ni ma se k'a bɛɛ kɛ i bɛ ŋaniya jira k'a fɔ i b'a sira kan. Très bien. A diyara n ye kosɛbɛ monsieur Sidibe. Oui. Mun ye ne dabali ban kosɛbɛ il y a i n'a fɔ Mobili Jawara y'a da maga cogoya min na il y a beaucoup de problèmes qui minent ces thèses-là. EJ à la représentation dans les régions c'est trop faible. Participation kɛra 38% ye. Est-ce que explication wɛrɛ bɛ e yɛrɛ bolo k'a da o yɔrɔ kan parce que n'i y'a jateminɛ anw tun sigilen bɛ a ka kɛ tare ye hali n'a ma k'a ye i n'a fɔ explication minnu di olu bɛ se ka kɛ facteur ye minnu y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko taux réduit la mais i delila ka kuma fɔ depuis tuma jan ko sensibilisation c'est très important c'est-à-dire que ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ adamadenw ɲɛna yanni kow ka se ka sabati est-ce que o fana t'a la i n'a fɔ n jɛɲɔgɔn y'a fɔ cogoya min. Merci Wage i ka kuma je crois que nafaba b'a la Boubou Mamel a ye mun fɔ facteur ninnu olu gérera a kan kosɛbɛ mais n'i ye a jateminɛ n bɛ se ka mun fara a ta in kan o ye sensibilisation a kɛra mais ne bolo a ma kɛ a kɛcogo la dɔ fɛn caman tun b'a jɛ parce que bon ni ko mɔgɔw ka bɔ sisan au niveau des mairies par exemple les nouveaux partis politiques n'ont pas été impliqués. Bon, souvent j'oublie comment et Tokana quoi. Voilà.
balma nya fo na tugam na nga plateau ya demale no kosebe bi anga kenen ka Emile Salamso donna non lo est président parti socialiste pour le renouveau monsieur So ini nyakuma aba kuri basiti da amala tam monsieur So ka damne depuis wati fo kana place sana nya wala bololo sans faire la plateforme chamba don créer ni yari parti aka kenya yari parti awni mo ko bo fa no ani chama ci fa mo no wati ni na parce que transition no chama ci fa o siglim kera entre référendum na no e kala tafili pour e gase ka ko sabati yani aw be willa aw mi non la mbe foli kɛ bɛɛ lajɛlen jarain ka hakɛto ɲini kɛ an lamɛnbaga na an filɛbaga bɛɛ fɛ jarain ka hakɛto ɲini kɛ yɛrɛ fɛ ani ko débatteur mɔgɔw tɔɲɔgɔn n ye retard mu accusé n yɛrɛ diya ye ko tɛ a bɛna bouchon de ka ca un peu sira la o de ye minɛ dɔɔni i y'a fɔ cogo min na ne ye Emile Salamso ye ne ye parti socialiste pour le nouveau PSR au président national ye ne ye en même temps i y'a fɔ cogo min na ne bɛ plateforme dɔ la n'o bɛ wele Anko Fasoko o plateforme bi bi in na an bɛ furancɛ fanga dɛmɛ a ka baara n'a ka kɛwale caman na walasa a kuncɛko ɲuman ala k'o sabati an ka jamana ye donc effectivement projet de constitution in na an hakilina caman bila ka taa mun ye an ka plateforme hakilina ye o hakilinaw la caman taara en compte i b'a fɔ ɲinɛ kɛra caman kɔ nka n y'a fɔ cogo min na anw ye taabolo min ta an ka plateforme na n'o ye Anko Fasoko ye a constitué ni parti 52 na association 23 président ye Mamadou Oumar Sidibé an bɛ Mali fan bɛɛ an bɛ jamana kɔ kan le président c'est Mamadou Oumar Sidibé ne yɛrɛ y'a secrétaire exécutif ye an y'an ka parti plateforme tɔnden bɛɛ wele parti politique minnu b'a la association minnu b'a la personnalité minnu b'a la an ye expert à la matière ka o bila a f'u ɲɛna constitution ye k'a fɛsɛfɛsɛ fɛn fɛn b'a a kɔnɔ je pense que i y'a fɔ cogo min a tɛmɛna bɔlɔlɔ caman kan u y'an ka kibaruya ni fɛnw mɛn c'est pour que mɔgɔw k'a dɔn fɛn minnu don afin que a ka faamuya k'a fɔ référendum mɔgɔ ko tɛ transition ko tɛ jamana ko don jamana ko jumɛn don san kelen ko tɛ san fila ko tɛ wagati ko de don wagati jan fɛn mun bɛna e mara i ka ɲɛnɛmaya n'i ka hakɛ a bɛɛ bɛna tɛngu fɛn mun na k'a daminɛ ni bɛnkɛra kan ka taa se fo jamana ɲɛnɛmaya ka yɛlɛma ka se hakɛ dɔ ma pour que yɛlɛmani wɛrɛ ka se ka boloda a la donc an y'o de walawala mɔgɔ ye a ka faamuya et k'a fɔ ko consigne de vote bi di oui ou non il est bon que mɔgɔ ka bila en âme et en conscience mais a chaud min mun fɔ quand on dit bɛɛ ka voter en âme et en conscience o kɛra mun nɔfɛ n'a walawalalen i ɲɛna i bɛna faamuya k'a fɔ constitution de 92 fɛn mun b'o kɔnɔ ani fɛn min bɛ 2023 ta kɔnɔ danfara belebeleba b'u ni ɲɔgɔn cɛ mun bi an ka jamana ka ɲɛtaa sabati mun bi sɔrɔ bozo bagaw lafiya mun bi jamana yɛrɛ lafiya faamuya cogo ɲuman na donc hukumu kɔnɔ sans faire trop de pression sur c'est-à-dire an ka plateforme tɔndenw kan et puis i bɛna ye o pression man bonya de telle sorte que bɛɛ taara fɛn na fɛn mun bɛ jamana nafa et je pense que o résultat fana yira donc voilà un peu la façon la plus démocratique en y'an ta organiser plateforme kɔnɔ cogo min na. Très bien monsieur Sow a diyara n ye kosɛbɛ donc monsieur Sidibé n bɛ na i ma n tun bɛ ka kuma pourcentage in kan parce que pourcentage nin normalement n'i y'a jateminɛ ni kalatafili tɔw tɛ kelen i n'a fɔ député sigi ni maire sigi ni président sigi ni ye jamana ko de mais a dɔgɔyara ne ɲɛkɔrɔ kosɛbɛ 38% c'est a dɔgɔyara dɔɔni quoi. A dɔgɔyara dɔɔni un peu faible bon comme monsieur Diawara a y'a fɔ cogo min na a ye facteur caman cité o facteur ninnu na n bɛ se ka mun fara kan donc pour moi parti politique ma impliqué qu'à ce niveau de là il y a eu des plateformes certes mais en réalité ni parti ninnu y'u ka baara kɛ o ye mun ye militant minnu bɛ yen pour sensibiliser d'abord u ka taa carte ta donc ne yɛrɛ taara mairie la j'ai vu que carte caman ma se ka retirer donc o bɛ se ka jouer taux de participation kan o ka bɔ yen il y a eu des détracteurs donc fanga lafasabaga dɔw fɛnɛ wulila ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ dɔw ye ko bon nin tɛ olu ka ko ye donc o jamakulu fɛnɛ n'i y'o fara a kan o bɛ se ka jouer taux de participation kan o ka bɔ yen an ka zone dɔw fɛnɛ bɛ yen kalata ma se ka ɲɛ sɔrɔ o yɔrɔ ninnu na i n'a fɔ yɔrɔ jumɛn i n'a fɔ Kidal mara ani Tɔnbɔkutu fan dɔw fɛnɛ bɛ o la voilà mais Kidal fansi bon Kidal n ka faamuyali la n y'a mɛn cogo min na ma yɔrɔ ye Kidal kala taara yɔrɔ min na voilà mais e ko ko parti politique ma intéressé c'est-à-dire
l'aw jate a ko la kosɛbɛ ko min oui i b'a dɔn comme élection na awɔ an yɛrɛ bɛɛ ko faso ko don n y'a faamuya Mali ko don awɔ bon aw ma intéressé pourquoi n y'a faamuya aw ma taa o yɛrɛ ni ye consultation de c'est à dire n tɛ parti dɔrɔn ka ko ye nin ye jamana ka ko de maintenant ni parti da ka ko don parti yɛrɛ bɛ wuli ka se a ka militants ma ka a essayer ka mɔgɔw labɔ ni a fanga ye non mais n bɛna ka a essayer ka mɔgɔw labɔ maintenant ni plateforme kɛra partout divisera o dɔw ko n bɛ fanga dɛmɛ dɔw ko n t'a dɛmɛ mais ne ka laɲini tun ye mun ye bɛɛ ka jɛ nin ye o ta la mais bɛɛ ka kɛ fanga kɔfɛ ni bɛɛ sɔnna référendum ma an bɛ jɛ an bɛ an fanga kɛ kelen ye donc parti bɛɛ bɛ jɛ k'a ka mɔgɔw labɔ ka mɔgɔw sensibiliser k'u orienter u ka taga u ka vote kɛ a ɲɛ ma. non mais partout m'a intéressé ne t'o de faamuya e ka kuma kɔnɔ aw kun mɔgɔ bɛ intéressé non m'a fɔ intéressé u ma impliqué à fond pour que u ka se ka nin baara in kɛ bon a bɛ se ka kɛ parti dɔw bɛ se k'u yɛrɛ minɛ a bɛ se ka k'o ye fɛnɛ. parce que élection présidentielle tɛ député sigi tɛ maire sigi tɛ faso ko de don ka taa faso constitution bɛ se ka yɛlɛma cogo min na o baara de je pense que maliyɛn den fɛn o fɛn ni faso kɔnɔ b'i dusukun na nin ye bɛɛ ka ko ye mais e yɛrɛ bolo mun de nana n'o ye. bon a bɛ se ka kɛ parti bɛɛ tagabolo tɛ kelen ne delila k'a fɔ aw ka plateau in kan yan anw yɛrɛ ka parti an ye vote kɛ an ko k'an bɛ 8 de ta an ye 8 ta donc maintenant o kɔnɔna na an tagabolo bɛ se ka kɛ mun ye an bɛ se ka baara jumɛn kɛ k'a fɔ an ka militants ye u ka se ka bɔ ka taga voter an b'o kɛ ni an se ye mun ye an bɛ se ka kɛ ka dama mais parti tɔw n tɛ se ka fɛn fɔ. donc n'i y'a faamuya partout aw kun mago bɛ dɛmɛ de la gouvernement ka au moins financement dɔ ta ka côté la pour que an bɛ se ka. bon a bɛɛ tɛ financement ye financement dɔrɔn tɛ. intéressé pour voilà implication bɛ yen c'est à dire ni i bolo donna a baara ninnu na donc i yɛrɛ i ka fasoden ɲumanya a tɔ bɛ diya i ye i bɛ se ka baara in kɛ ni kɔnɔnajaya ye quoi. pour moi a bɛ se ka kɛ ni parti politique wɛrɛw ye quoi. très bien faso ko la n'aw sigi ka kɛ ko fɔ aw ka wele de k'aw intéressé walima ka wari walima ka fɛn dɔ kɛ est ce que o tɛ ko wɛrɛ y'a ko la. non o tɛ ko wɛrɛ ye. ni Mali ko ka d'aw ye ko Mali ko de don an b'a la soit constitution ka passer ou bien a kana passer je pense que bɛɛ kan k'i impliqué à 100% wari ko tɛ foyi tɛ faso ko de don an bɛ taa. non n y'o de fɔ personnellement i bɛ se k'i impliqué donc i se ye min ye i bɛ d'aw ma et tu as vu mais gouvernement ka parti élément tɔn i tɛ se k'olu de forcer kosɛbɛ. i tɛ se ka parti politique tɔw de forcer mais i ka parti kɔnɔna na anw y'an se kɛ o an se ye mun ye an bɛ se ka d'aw ma mais ni anw farala gouvernement kan an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a fanga bɛ se ka bonya ni nin ye. an tɛna mɛn nin kuma in na monsieur Sow n y'a fɔ n y'a tɛnku na cogoya min na ka fɛn tɛnku micro sama ka na dɔɔni ka tɛnku Jawara la cogoya min na participation in dɔgɔyara kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ bon an fɛ kalatafili tɔw ni nin tɛ kelen ye normalement ni jamako de tun don a kan ka tɛmɛ 38% in kan i n'a fɔ n jɛɲɔgɔn y'a fɔ cogoya min na parti politique ninnu depuis transition daminɛna fo ka n'a bila sisan a ka dɔgɔ mɔgɔ min bolokɔrɔta parti politique la k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ transition kɔ a bɛ kɛ papier de ye k'a bila ka taga an tɛ bɔ a caman kalama mais est ce que aw yɛrɛ aw ye bolofa da dimanche tɛmɛnen kan pour que ka se ka constitution a ka se ka tɛmɛ. bon i ye ninnu fɔ ɲininkali diyara n ye ni taux de participation fɔ ne fɛ jɔna tɛ a la i b'a dɔn en réalité c'est à dire n t'a dɔn n bɛna fɔ bamanankan na cogo min na mais je me débrouille les Maliens n'ont pas la culture ou bien les Maliens n'ont pas, excusez-moi de l'expression, l'éducation même du vote. L'essence même. Voilà, l'essence même du. C'est un civisme kata vote qui hakila di jamana ka yelamani na. Mais ka hakato ni Malien jatone de façon générale ame ko caman de an yɛrɛ ko ma ka tɛmɛ o kan alors que i bɛ taa sɔrɔ o de point de départ o de y'a to n ko jiginna t'a la n balimakɛ ye facteur dɔ fɔ pour moi tous ces facteurs sont minimes mais en réalité a bɛ Malien kunda yɛrɛ i ka ɲininkali la sisan l'implication des partis politiques c'est vrai en amont les partis politiques pris en tant que tels an ka autorité de tutelle n'o administration k'a wele k'a impliqué non a ma kɛ de façon explicite mais cela n'a empêché aucun parti politique à mon sens k'a fɔ ko i k'i sen don a la comme a y'a fɔ cogo min na fasoko de don nin tɛ ne ka kɛ député ye ne ka kɛ président ye ne ka kɛ maire ye nin t'o ye mais ne ka kɛ président ne ka kɛ député ye ne ka kɛ maire ye o bɛɛ dulonnen don nin kelen de la an ka député ni maire yɛrɛ bɛɛ bɔ yen ne yɛrɛ ka ɲɛnamaya ne ka liberté ne yɛrɛ ka sɔrɔ ne hakilila ka sabati n ka kɛnɛya ni n ka denbaya a bɛɛ lajɛlen tulon bɛ fɛn suba kelen min na o ye nin donc en ce sens
parti politique côté jamana ko de do o da to ben interpeller nous mais ce qui est essentiel par rapport à ça faut malien ka courage sur et surtout en balma munu mata école là ne ti tigolu la kosbe on munu une chance sur ta école là on devait avoir ce courage intellectuel ka document un calan projet de constitution un calan ka wala et puis aller ça mateme tant que occasion diran kelengelema anga kalan ka wala munu ma gaske sur ba fa on jamana ka nafolo du ka kalana o ka kalanga wala ta pour que ka se ka fasu ka fam c'est ça le plus important très bien donc mbalmo aye familialiste ni edzi kani taux de participation 38 pour 5 ans donc ambe singana anga babu konana no yi ministre mo ka tali ka bo anga jamana kono no yi dinina pour nini chamaje fam mo fe ni ministre des affaires étrangères anga ministre ni chamaje wore ministre no Abdoulaye Diop yi ale tara kata Nations Unies c'est la kata fo ko aya ko sisan kale tira premier ministre fe ani kogel sugala maga fe ani jamana kuntigi no ye Colonel Assimi Goïta ko ka fo yana kanya nyini aw fe no ministre mo ko ka minon ta ko ka bo an fe ano menem na hagila digi dondron de ke sur le plan géopolitique no ye intérêt jamana de dien fa on fa na me yoro no intérêt oui odi nana ni ko chama be an fe ano Sahel la depuis 2002 Banque mondiale y a un projet de faire une cartographie minière c'est-à-dire que adamade isigi me yoro na so ni ka dukulo na so ni na fama fembala na fo sanu jamanu ludu ani marjene nunu lu ka cartographie yo keko ban pep fu au clan nani we Sahel douala ani Grand Soudan nous Soudan du Sud ni Soudan du Nord ani ka klaka les régions des Grands Lacs nous Congo ni Centrafrique ni Cameroun ni lu douala donc au monde kera depuis 2002 oui a fa projet mon projet 1 milliard de pour kera on be mun sigene me woron na ansimanekli donc ni ya jatimine ka foko o gelabe malikan bi fo anana se ko kana ministre nati on fait non kana se kana ministre bama on fait santani ko jamana dum ya fu yana ko vraiment ko ni ko in ka kelma nona ka segembe ko segen dandi do monsieur Mabel ne bi naima ki nyiniga ministre ere mundi ministre e ton mini malita krengreniala na glana kana Union européenne ga nafa nyini ka Union européenne ga nafa toboto o tsira soro abada fuka kele juguya ka kele yakubaya basabla ni basigi be miri be ibora ka cartographie minière mun foni am se ka fo Banque mondiale nunu ni FMI nunu de kulu munu be créer États-Unis ni Union européenne doron ka nafa kama ni ya klato jatemne kala parce que dugu o kara puissance wali jamana ni wal na folo de ka ni États-Unis jatemne kala sur le plan militaire il est première puissance militaire mais au ta balika fo il a 900 bases militaires à l'extérieur donc abo bekemuna tu n'as pas été à la jamana tlala onimbe ka beka souveraineté dima mais 900 bases militaires au khoreta sigi wal jamana de ka iba sigi wal fana iba sigi mo ka nafaka contrôler ika nafaka donc ni Mali ta jatimne kalaje iba ka fo Mali bininko bolo dara ka be 2004 o re nana ni gele baye Amadou Toumani Touré fanfé parce que ale folo de décret ta ka fo ka ba tege do Mali dugu joro na folo la no kara gele baye nani Sud Afrique ya traité no nyonje o ya ka fo non intégrer ni na nyona ko nyana mawbe ibe se français de ma ale ba ka duntani fanta boala donc on na ga sabu ye Mali dugu joro na folo kla ka bla semba flaka bassin duru ale ni bloku muga anin kononto donc ministre na kun ni ya jatimina kalaje ale na kun ye de kalaje ni nafa soro sara nu be yoro mununa na be basi yoro mununa mun be se ka ke mun kama ni jamana maraba be se ka bo o yoro la ale be se ka o se ka to France na sere o bolo to dum o da to France résolution ta kana nay ka fonna ibe sanfela to ne bolo parce que ala ke France be sran duguma kelen to wire be san duguma kelen ya su asa barga bu surtout armée de terre ni duguma kelen fo dama a shooter compter ka ba donc ale be sanfela donc abe dugumala to barkan bolo fait ministre nana na de la o stratégie la wala sa aka se ka ñininu xonna la bi ñininu ke 2013 ka ñininu ke 2014 parce que France yera ka opération Serval nana ay 1 million et 3 millions 100 et quelques litres de carburant a de jeni 100 kili an kalo woro kono donc carburant nous fana on de dore foye ka de terrorisme
kula na be boro mun na mobile mun be duma fen chambe duma kana nuit mais pour que terroristes ka se ka basigi ministre e gela jumenta aye Kidal protéger Kosobe parce que 2014 Mali tagali mun ke e anga nyamgo tagali mun ke Kidal konala o tagali konala ibine ka fo armée kunya ese ka fo kabi aka fanga imposer sira do fe français a yira fo ni kera ni na gela wore da amantu anga Kidal récupérer donc kabri c'est ça anga imposer depuis 14 heures où ye Mauritanie daile ka Algérie frontière daile renfort bora kana bataillon waraba ni bataillon sigi kanu interposer kana o kuma na kɛlɛ tiɲɛ an bolo kɛlɛ tiɲɛna an bolo MINUSMA yɛrɛ kɛra sababu ka armée Mali désarmer o armée minɛ ka tila k'o di mouvement armé ma donc depuis de kɛra MINUSMA y'a repoussé kana n'a ye fo centre la parce que o b'a fɔ ma ko OCRS n'o o ye organisation min sigira ka bɛn 1958 n'a bɛ dantigɛ kɛ Mali yɛrɛ bolo caman ni Faransi tun y'a laɲini kɛ k'a fɔ ko Tɔnbukutu masakɛw yɛrɛ tun y'o yɔrɔ kalifa don ale ma k'ale ta don c'est la loi de 10 janvier 1957 a seginna ka n'o papier kelen de ma tugun donc ka an nabɔ Mopti kɔfɛ dɔɔni an bɔlen Mopti kɔfɛ dɔɔni o de ye Azawad yɛrɛ hakilina bɛ tali kɛ o siratigɛ de la donc MINUSMA ka laɲini fɔlɔfɔlɔ min ye ko haki ninnu protéger mouvement armé ye parce que o ka dɔgɔ o da to MINUSMA bɔra cɛ 600 la kana cɛ 50 na ka bɔ cɛ 50 na kana cɛ 105 ni mission policier ni a ka mission militaire bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc nin kelen tuma min na u bɛ mun kɛ u nana ni terrorisme de centre la n'o kɛra en ce moment Grand Nord bɛ lafiya u bɛ se ka ɲinini kɛ ten MINUSMA ka mission filanan ye mun ye ka se ka kɛ sababu ye ka jatigɛ wale la na aw ni ɲɔgɔn cɛ pour que ka na ni conflit intercommunautaire ye o conflit intercommunautaire fana bɛ tali kɛ mun kan i bɛ taa sɔrɔ Ala ye Mali da ni fɛn fila ye o tɛ MINUSMA nɔ o tɛ Faransi nɔ o ye yurugu ale ni injustice donc u bɛ n'o facteur de ta k'o la travailler k'o la dégénérer pour que aw bɛ se cogo min ka fɔɲɔgɔn don ani ɲɔgɔn cɛ ni fɔɲɔgɔn don ɲɔgɔn cɛ basigi tɛ se ka na o de nana ni terrorisme yɛrɛ centre la donc n'i ye ɲininka ko MINUSMA yɛrɛ nakun ye mun ye MINUSMA nakun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ka accord la waleya ka tila ka mouvement armé protéger. Très bien donc monsieur Sow min na dɔɔni MINUSMA ni a nali ni sisan cɛ est-ce que a ka objectif n'o ye a ka kungilinnaw ye est-ce que olu bɛɛ de satisfaira ni Mali b'a fɔ ko bon ko sisan ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la MINUSMA nalen ni sisan cɛ an ma satisfait an bɛ fɛ ka taa an ka jamana kɔnɔ. Je pense que et ka kuma jaabi bɛ ministre ka intervention yɛrɛ bolo ça veut dire que il y a insatisfaction totale de la part du gouvernement et du peuple malien o de y'a to laɲini kɛra ko a ka taa mais ne bɛ jɛn n'a ye n bɛ fɛ ka hakilina dɔ fɔ puisque en tant que président des partis souvent ne bɛ o gymnastique de yɛrɛ ma n bɛ taa gɛrɛnw na an bɛ baro ni fɛnw kɛ donc je vais rapporter les Maliens ordinaires na mɔgɔ tɔgɔ fɔ voilà les Maliens lambda n b'a ka hakilina fɔ par rapport à la MINUSMA o jumɛn o ko ko minnu b'a fɔ MINUSMA ka taa MINUSMA bɛ yan hakilina ɲinɛ y'a san 13 ni san 13 don ko pourquoi ko an tɛ nkalon kɔrɔbɔ k'a lajɛ ni MINUSMA tɛ parce que a jirala n na k'a fɔ ni Barkhane kun taara en son temps n'an tɛ tile 3 kɛ ko Mali tɛ ben mais halisa alhamdulilayi Mali ma ben fɛn caman fɔra k'a fɔ ne nin tɛ dɔrɔn Mali tɛ ne nin tɛ dɔrɔn Mali tɛ et pourtant jusqu'à présent le Mali persiste MINUSMA san 13 a ma se ka a nakun sabati a ma se ka nakun ɲɛ au contraire ni mun ma bɔ gɛlɛya la mun ma bɔ kɛlɛ la mun ma bɔ a nakun na dɔ de farala a kan suko ni dugusajɛ ne ko minnu b'a la ko a ka taa an t'u ka nkaloni kɔrɔbɔ k'a lajɛ n'a y'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ ni fɛn mun b'a la hakili la an na leçon ta o la. Très bien donc ni gɛrɛnna kuma dɔ ye ni mun ɲɛ sɔrɔ. non ɲininka ale y'a yira k'a fɔ ko Union européenne de y'u bila ka na kuma daminɛ est-ce que dimi kuma t'o ye. Non m'a f'i ye ko bien olu ka intérêt protéger m'a fɔ u y'a bila ka na ou bien intérêt protéger kama c'est-à-dire que ni ye MINUSMA jateminɛ ka résolution min don Faransi de nana n'a ye o y'a to don y'a sɔrɔ Faransi y'an ka porte-plume ye Faransi de ye an kumada ye donc a b'a dɔn fɛn k'a fɔ effectif mun bɛ mouvement armé bolo a se k'u bila k'a fɔ k'u bɛ se ka armée Mali kunbɛn don n'a nataw la ça c'est de deux aussi MINUSMA bɛ contexte min kɔnɔ Ouagé bɔra k'a poser président kun o ye mun ye anw bɛ terrorisme de kɔnɔna la MINUSMA ka résolution bɛɛ a fɔra ɲɛna i bɛ se ka terrorisme kɛlɛ wa k'a tɛ se n'a bɔra san 2015 la MINUSMA ka résolution kelen de bɛ yen a fɔra k'a ka terroriste gɛn k'a da 10 km la o 10 km la e k'i miiri Kidal kɔnɔna la jɔn bɛ se ka terroriste na ka poussière tatɔ k'i t'a gɛn k'i tigɛ minɛ la MINUSMA ye policiers gɛnko caman kɛ k'a tunun la a dun ɲɛ bɛ poussière tatɔ la o la donc o ye k'a f'i ɲɛna a bɛ to k'o kuma min fɔ n bɛ segin ka n balimakɛ ka kuma dafa o yɔrɔ la a ko ko MINUSMA bɛ yan kun min kama ani gɛlɛya bɛ Mali kan u tɛ ɲɔgɔn ta
k'o kɛ k'a ka kuma dafa o ye mun ye gɛlɛya min bɛ Mali kan o ye tourisme de ye MINUSMA dun ko tourisme kɛlɛ tɛ ale ka mission na bon n'o tɛ ka mission na e bɛ taa fɔlɔ e bɛ hakɛ to e bɛ taa fɔlɔ ni Ala y'a kɛ ni an y'an yɛrɛ sɔrɔ e bɛ segin ka na kuma banna yan de o. Très bien. Monsieur Siribe, oui. Maintenant, an bɛ ka MINUSMA fɔ depuis waati jan fo ka na place sana n'u yɛrɛ kelen bɛ ka ne dabali ban o ye MINUSMA ka musaka ye a ka musaka in bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn parce que n'i y'a jateminɛ ko gɛlɛn de don ka bɔ tubabula ka na n'a ye sɔrɔsiw b'a la civiliw b'a la i delila k'i da maga a la n delila k'a fɔ ko sɔrɔsi ninnu ani militaire ninnu hakɛw tɛ n kunkolo la bilen parce que n'i y'a jateminɛ Conseil de sécurité de l'ONU u ka charte 25 bɛ yen nɔ u ko ko n'olu ye décision ta c'est à dire n'olu y'u bolo sigi fɛn o fɛn kan n'a un accord n'a signé ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'o kan ka bonya o hukumu kɔnɔna na Mali k'u ma ko a ye na 2013 a ye na a kana an dɛmɛ mais ko France de ka na après i n'a fɔ Jawara y'a fɔ cogoya min na komi France de tun ye an mara n'an dabaraw ye an ko France k'i dabɔ a la o kelen bɛ gɛlɛya ba n'an ni ɲɔgɔn cɛ yali a bɛ financer cogo di. Voilà, merci monsieur Wage. Yani ndaga se financement ma. Mais wala wala ke folon MINUSMA yɛrɛ a tagabolo la Mali la yan. Sababu mun ye ASEAN fɛnɛ. Voilà. Bon, mais hakili lajigin kɛ k'a fɔ monsieur Cissé monsieur So ye ko MINUSMA ma san 13 kɛ yan. A ye san 10 de kɛ yan. An b'a san 10 na yan. Donc MINUSMA yɛrɛ an wulila an ye laɲini kɛ Faransi fɛ Faransi ka an dɛmɛ o y'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ kɔna minɛnen don donc se tɛ an ye président ye weleli kɛ François Hollande ma ko François Hollande ka a dɛmɛ kɛlɛ dɛmɛ na ni sanfɛla ye voilà o hukumu kɔnɔna na maintenant sanfɛla o dɔrɔn tɛ kɛlɛ ye dugumana fɛnɛ b'a la maintenant jɔn bɛna digi duguma Français jiginna duguma mais a ma jigin duguma o tile filanin na maintenant Faransi dɔrɔn tɛ se ka kɛlɛ kɛ fo diɲɛ bɛɛ kana an dɛmɛ donc lettre wɛrɛ kɛra ka ci ONU na ko ka ONU kana an dɛmɛ maintenant ONU ale tɛ se ka na a bɛ dɔ de ci n'a ye dɔ ci a bɛ mandat di a ma mandat in kɔnɔna na a bɛ walawalali k'a kɔnɔna na aw tagabolo kan ka kɛ mun ye donc o bɛ mandat in kɔnɔ maintenant o fɛn tɔgɔ a bɛ fɔ o de ma ko MINUSMA donc MINUSMA sera yan a tagabolo olu ka tagabolo la kɛlɛ t'a la parce que ONU yɛrɛ tagabolo la sɔrɔ kɛlɛ t'a la a bɛ fɔ de bɛn ani sécurité o dɔrɔn de ye ONU tagabolo ye. a ko sécurité a ko aw tɛ kɛlɛ kɛ o bɛ se ka faamu cogo di. a bɛ faamuya kɛ parce que ni mɔgɔ fila bɛ ɲɔgɔn na. ma walawala Maliyɛn ye dɛ. non a kan ka walawala olu man k'o walawala an yɛrɛ kan k'o walawala an kan ka mɔgɔ sɔrɔ yan k'o walawala o walawala don fɛnɛ o man ka kɛ bi ye o tun kan ka kɛ depuis a na wagati a nana cogo min na nin bɛɛ de tun kan ka fɔ Maliyɛn ye donc gɛlɛya mun kan ka sɔrɔ a kɔnɔ Maliyɛn kan ka sigi ni o bɛɛ ye en ce moment. mais MINUSMA ka sécurité u bɛ sécurité min o kɛra ko kun na kun ye pour la sécurité u bɛ sécurité min kɛ o sécurité modèle jumɛn. n'u nara an ka population bɛ yen donc u bɛ fɛɛrɛ kɛ bingani kana kɛ population ninnu kan vous avez maintenant bon a bɛɛ tɛ se ka maîtriser hali an yɛrɛ bɛ an tɛ se ka bɛɛ maîtriser bon sisan ne bɛ yɔrɔ min nɔfɛ u ka musaka u b'a sɔrɔ cogo di ne bɛ yɔrɔ min. bon musaka n'i y'a jateminɛ ONU il y a 193 membres États qui sont membres de l'ONU dont le Mali fait partie ni jamana in a bɛɛ bɛ musaka bɔ dɔw ta ka gɛlɛn ni dɔw ta ye maintenant ni mission bɛ yen wari de bɛ yen ONU tɔgɔ la donc a bɛ ta ka di mais programme wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna na ni u bɛ se ka dɛmɛbaga wɛrɛw sɔrɔ ni o ye Banque mondiale ye ani FMI ni a n'a ɲɔgɔnna ninnu a bɛ dépend aide nature la quoi voilà. Très bien donc monsieur Jawara min na e ma dɔɔni. voilà. i y'a jateminɛ MINUSMA mɔgɔ ninnu tɛ jamana fan bɛɛ la dɛ. voilà o de y'a kɛ n bɛ président ka kuma yɔrɔ dɔ bɛ yen n bɛ n ka hakilina di o kan président k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA tun ye MISMA de ye fɔlɔ mission africaine de kun donc a kuma mission multidimensionnelle kun tɛ. donc CEDEAO ni olu de tun bɛ ani Union africaine. merci donc i b'a ye k'a fɔ Faransi ka hakilina ba yɛrɛ kun t'a kɔnɔ CEDEAO de kun ka hakilina kun fɔlɔ don ka tila k'a fɔ a ye fɛnɛ tun k'a fɔ ko Faransi ye nali mun kɛ
sɛbɛn fura min taara k'a di a bɛ fɔ o de ma ko opération Cobra APIFE de kun don APIFE faransiw ko jɔnkuna ma ko APIFE i b'a walanwalan n t'o yɔrɔ dɔn mais jɔnkuna ko k'ale ka hakina c'est la raison pour laquelle il est tant que hali ni CNT bɛ sarakisɛ dɔ ta ka jɔnkuna la kuma diyagoya la parce que bɛɛ kumara an mago bɛ jɔnkuna ka kuma la diyagoya de don parce que APIFE in kɔnɔna la faransiya ye APIFE ma se k'a lakale APIFE an kun bolo ko appui aérien ni o kumana moyen logistique de don an kun y'a miiri o de faransiw ko non ko APIFE marifa bɛ ci duguma a bɛ ci sanfɛ. Donc tu as vu que il y a esprit militaire là il va y avoir définition kelen tɛ se ka di lettre in kɔnɔ kuma ma o mɔgɔ fila dun de y'a sɛbɛn k'a bila ka taa u y'a di Alassane Dramane Ouattara ma o y'a ka modification kala k'a bila ka taa donc n bɛ fɛ k'o yɔrɔ fɛn ka kɛ filanan fɛn min ye a nana multidimensionnel la cogo di ça fait mission bɛ diɲɛ kɔnɔ 500 milliards de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a tila mission onusienne ni ɲɔgɔn cɛ ministre kelen kan ka bɛn à peu près à 2 comme yɛrɛ n b'a dɔn ça fait à peu près comme a tɛ n kunna kosɛbɛ mais musaka mun don a bɛ bɔ o 500 milliards in de la donc avion ko ni fɛn o bɛ Russie bolo yiri ko ni fɛn ninnu n b'a dɔn o kan ka sɔrɔ Chine bolo taji ko bɛ France bolo mobili ko o bɛ Japon bolo a bɛ ten non o b'a da de o c'est la raison pour laquelle n'i ko ministre ka taa i ma ye dugu si tɛ kuma hali Russie yɛrɛ filɛ nin a tɛ kuma parce que n'a fɔra ko ministre ka tagali marché bɛ Russie entreprise min bolo ko Russie ka t'i jɔ olu ma o de to a b'a fɔ k'i yɛrɛ k'a fɔ i yɛrɛ k'a fɔ ale b'i soutenir ka fɛn kɔnɔ c'est pour ça le Mali a été très catégorique an ma deli ka ɲɔgɔn décision ta ko sans délai donc bref n tun bɛ fɛ ka o yɔrɔ lase fɛn na mais ka n'i ka question ye jumɛn a ti fan bɛɛ mun na parce que multidimensionnel ye mun ye ko kɛlɛ ka gɛlɛ yɔrɔ min na donc armée Mali bɛ mana yɔrɔ min minɛ o bɛ to MINUSMA bolo MINUSMA b'o sécuriser multidimensionnel pour que n'i b'o sécuriser i bɛ taa sɔrɔ u ye jibontow ci u ye téléphone siraw ci i bɛ taa sɔrɔ maaw ka forow jɛnna baara tɛ yen foyi tɛ yen MINUSMA bɛna appui la olu ma ka tila ka na hadamadenya sigi yɛrɛ lajɛ k'a bɛɛ kɛ yɔrɔ la ale ni Nations Unies Banque mondiale kun ye nafolo dɔ boloda an ka accord ko yɛrɛ baara kama n'o ye 25 millions de dollars ye o 25 millions de dollars la 2013 ka na 2015 la u kun ye 10 millions de dollars di donc ko k'a di mouvement armé ni ɲɔgɔn cɛ pour que minnu ma se ka kɛ sɔrɔsi ye minnu ma se ka don fɛnɛ u bɛ don u ka intégrer baara wɛrɛ la socio professionnel la donc MINUSMA kun bɛ o baara tɔbɔtɔli kama mais MINUSMA yɛrɛ kabini nana wage 100 ans de filɛ nin MINUSMA man ka mission yɛrɛ daminɛ fɔlɔ walayi aw bagara mɔgɔw bagara MINUSMA ma yɔrɔ la parce que aw bolo ko MINUSMA tɛ ka baara kɛ mais président MINUSMA yɛrɛ bolo ale ma ka mission parce que ale ka mission fɔlɔfɔlɔ ye mun ye k'a se chaque fois ni mouvement armé ye fanga sɔrɔ u ka yɔrɔ contrôle ka t'u bolo qui est interposé c'est pour ça a b'a fɔ ko mission de paix don o ye ONU ka esprit de mais MINUSMA ka mission ye mission d'interposition de mission d'interposition qui est interposé jɔn ni ɲɔgɔn cɛ mouvement armé ni armée Mali ni ɲɔgɔn cɛ mais a tɛ kuma bi parce que mouvement armé affaiblilen don o de to a bɛ terrorisme engendré k'olu kɛ pour que parce que n y'aw san 8 de ye kɛlɛ la mais mouvement armé tɛ kɛlɛ la o ye fɛn min an terroriste bɛ ɲɔgɔn na mais olu ti kɛlɛ la mouvement armé tɛ kɛlɛ la chaque fois an de bɛ k'an ka ressources ni impôts ni taxes ni fɛn ta c'est pour ça Assimi ye fɛn bɛɛ suspend k'a bɛɛ jɔ an b'an ɲɛsin nin kɛlɛ nin ma donc MINUSMA ka mission fɛn dɔ b'a la monsieur le président que vous les partis politiques a ka nin sali ye kosɛbɛ o ye ka taa sans délai ça veut dire que an tɛ résolution ko la MINUSMA ye format min fɔ an ye ni u ka note trimestrielle kɔnɔna la n'a ko non ko ka kɛ force spéciale ye ko o b'ale nafa ou bien ka kɛ force ka kɛ mission politique ye o kɔrɔ k'a tigɛra aw la ne bolo bi i bɔra k'a fɔ an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ aw ka moyen sɔrɔ ka politique kuma walanwalan o ka fisa an k'a fɔ k'an bɛ MINUSMA ka 1,9 milliard par mois ta k'a don o tuma na MINUSMA na tugun mɔgɔ damadɔni ka n'i sigi ba dɔn k'olu bɛ t'u sigi Bamakɔ kɔnɔ ko Balabugu fan dɔ la k'olu bɛ t'u sigi donc Abdou Diop ko Kabila ye gouvernement acte ta don min na a b'a ɲini maa si ni MINUSMA kana jɛ gouverneur préfet dugutigi kuma min kan ka kɛ le 29 n'o kan ka kɛ vote ye o ye assemblée ka baara de an sen t'o la dɛ porte plume an tilala pepu an ko sans délai i bɔra ka chapitre 25 mun fɔ effectivement o kuma de b'u da k'a fɔ ko Nations Unies mana hakilina min ta k'a bɛ imposer o yɔrɔ la n bɛ segin ka na Mali mɔgɔ kalanenw jalaki pour le ne fɛ o ye ne ka hakilina ye ne tun ye politicien kɔrɔ de ne bolo MINUSMA tun ka kɛ programme de o de ka kɛ mission ye a tun bɛ kɛ programme ye parce que a ka programme tun bɛ kɛ mun ye ka waati d'a ma
du mois de janvier au février, au cas où il y a une février, mars, au cas où il y a une mars, avril, au cas où il y a une donc, ça m'a un programme. Est-ce qu'il y a un programme épuisé? Il m'a épuisé. Mais il y a une mission. Une mission de paix de cas. Attends, permanent. Une mission de bon. Parce qu'au paix, aller de au Sougou, ni tourisme. Donc, paix, c'est canal. Mais nous sommes fait la plus grande mine avec Gaoudi. Entre le côté ouest de Gao et le côté nord de Kidal. Mais ça nous de c'est moi mon de faire takadi. Mais alors que ça tu es le garant de l'accord. Au beau fait que bon fait au parti politique m'a fait dénoncer au CSP cadre stratégique permanent. Au t'es accord qu'on non. C'est pas une partie signataire de l'accord. Mais pour que CSP ta patrouille qui bat phare bâton autonome de force spéciale signé ministre ma rebo on l'a appuyé au barala. On l'a appuyé au barala. Donc nous faisons nous flâner. Fanga ali ni sura sunu ne fa san tanga fanga la o be singa daw de ma bi absika jo awere la gawe gafre ni sura tabule mais hakina srafe parti bati bi monsieur le président parti bata me bono ko bi parti bati e parti baye adema ya e rpm ya yi donc faso do me de kuna wati na de no kuma bora mo da domina e de sini mo baye très bien kuma be ni jere ko sibe donc maintenant mina singana yi kuma kelen fo ko tanke we ka mission de ke titani gela be no monsieur so président et n'y a jati mine Kidal mine difficulté pas avec Kidal problème père Kidal mais est-ce que tant que ministre ba donc a faut problème de Kidal na to uni na faut ko tiere la akani kuma fe ko batala antisikata bon et pas quand ni ningal munke si en réalité le problème c'est Kidal mais c'est Kidal oui. Mais le problème à Kidal, c'est l'aménagement. Tout le monde est d'accord avec ça. Il faut les reconnaître. Physiquement, je ne suis pas à Kidal. Mais je suis à Kidal. En Ladonia. En réalité, le problème, c'est l'aménagement à Kidal. Ce n'est pas une affirmation gratuite qu'on fait. Oda tonya fongo malien lambda kakumana. Anga galonin korbo, anga to municipal à Kidal ko be kecho mambo fonyo bibi. Parce qu'en âme et en conscience, nous savons que bi, anga Sorasu sont à mesure quand on a sécurisé. La sécurité, c'est-à-dire insécurité, comment c'est la sécurité à 100%, béba doté. Nos B, on n'allait pas voir les 11 septembre 2001 aux États-Unis. Avec Ben Laden, l'affaire du World Trade Center. Oui, donc c'est pour dire que insécurité zéro, ça n'existe pas. Mais de façon objective, en bas de bi, on y avait fait mon en bas de avoir fameux Mali territoire sécurisé. Mali territoire qui doit faire partie du Mali. Mais Mumba Bali, oyoye. Gami c'est qu'on a tout fait donner. Akila bou mabali kakuma. Zanando ba fo. Koni iba fo kuma kuma ni nga cheni o yana shiko de. Apulu tout d'aller. Mais insisteur de kuma cheni. Il ko on fait cheni kola. Ça c'est pour défendre un peu la position des partis politiques. Bibi na politique parti politique ou chomina. Je suis d'accord avec Moufo. Il y a pas de grands, il y a pas de petits partis politiques. Non, on a les mêmes pieds d'égalité. Voilà. Mais il y a même concrètement sur le terrain. Politiquement sur le terrain, un petit parti, je prends le PSR, Parti Socialiste pour le Renouveau. Et bah, Kalama, moi j'ai pris la destinée en 2016, à l'approche des élections, 6 mois avant les élections communales. On sur un parti là. Nous, on est parti aux élections 6 mois, 14 conseillers. Mais à la date d'aujourd'hui, le PSR a 118 conseillers communaux, dont les mandats ont été renouvelés. Donc, on conseille ton à Borarojme. Et puis, parti Mounofo, parti Belouba à Boreno. J'ai l'habitude de signaler ça au niveau du CFCT devant les ministres en rencontre avec les partis politiques. En ce sens qu'il n'y a pas ce qu'on appelle grand parti politique. Il n'y a pas un seul grand parti politique. Moumata Tribunal, Moumati, Ate. C'est des tonneaux vides. Et en réalité, il y a un Morobi fait un Mali, la Moroti fait un c'est ça le problème. Bibi no ba fo politique mo de jamana blani ko politique mo ya kan mais malien kelin ne be se ki sigi ka fo ko karsani de do on peut les citer du bout des doigts. C'est pas tous les hommes politiques. Bore kono tiga abi toli to le mi cha mais ni mi oto ya sigi abi ni mo amboala
il faut que Malien ait un dans ce sens. Il y a faut que ma mère me avait un boulot. A mère m'avait segué politique mon boulot. Halna m'a segué un politique mon boulot, un moment politique là. Sur la Simon B, ils sont obligés car deux politiques là. Kassorokake. A mère c'est comme ça. Donc c'est pour dire que il est bon, itinye mamuko. C'est-à-dire itinye boli la mamuko kana boli mugu dun ka tigi to quoi. Mais il faut reconnaître que les partis politiques sont délaissés. On a un cadre, mais un cadre qui est stricto sensu, c'est-à-dire qualificatif juste un boulot pour qu'il y ait la famille. Donc sinon, on continue à travailler sur le terrain. On met la fin bête. Très bien, très bien. Voilà. Donc, parce que bon, on a plateau sans fin. Ansari, on a le propos qui est John. Ansari, c'est pas ça. Alansari. Alansari. Allez, le président des mouvements pour la réconciliation. Allez, vous connaissez le ministre de la Réconciliation. Ko avec problème ko ante alere absent ma fo kidal be so bon man la parce que ni a jete ministre ka here be ka se kidal ko a fo ka ba parce que exemple il ta quoi les mini aller here be fe ta ko du kidal yala ko ministre ka tanale ministre be tanale bon le ministre ma bora kam na ni problème aye ils sont mis ko so atla ki sont mis sécurité ko fna et donc ko ministre kidal problème il ministre il se kidal la Mbalmage fin juguni fila n'a dara n'a fɔra k'i ka kelen ta i bɛ jumɛn ta mun ka fisa dɔɔnin o tɛ yan i b'a ka MINUSMA fɔ les sont les cas de Kidal ne ye colloque dɔw participer organisé par la Cour constitutionnelle ne ye colloque participer ateliers participer organisé par le ministère de l'administration territoriale ne ye colloque participer financé par la MINUSMA k'a fɔ k'u n'u taga baara kɛ c'est pas vrai wariko sira la mais il y a entre les mal et les pires. Si tu es obligé de faire un choix, il faut prendre les moindres. Ça, c'est les mal. Alors, MINUSMA, comme mission, on a dit c'est une force d'interposition. Mais MINUSMA Bibina, au lieu que à la sécurité la nati, MINUSMA va activer de poser une petite sécurité bunakunka. Est-ce que vous comprenez? Est-ce que Otakaya? C'est ça le problème. Donc, il y a un affaire. Fɛn mana kɛ cogo cogo nafa b'a la n'i y'a nafa ta k'a da n'i y'a da mɔgɔ kelen ma awɔ o b'a nafa ye mais n'i y'a ta k'a da jamana ma i bɛ taa sɔrɔ fiɲɛ ka bon ni nafa ye o de y'a to ne ko n ko an tɛ nkaloni kɔrɔbɔ k'a lajɛ wa n'a y'a kɔrɔbɔ n'a réussira alhamdulilah n'a ma réussi on va tirer les leçons c'est la vie d'une nation elle ne peut pas a tɛ se ka taa woyo fɔ woyo tɛ taa n'a ye o nous sommes une nation. C'est ne b'a hakilina sa i bɛ hakilina dɔ fana fara kan parce que n'i y'a jateminɛ an bɛ k'a fɔ tuma bɛɛ ko an ka faamaw n'o y'an ka finitigilamɔgɔw ye k'u kɛlen bɛ ka monter en puissance mais n'i y'a jateminɛ est ce que o fana tɛna kɛ ka dankari ONU ka waleya la nin waati in na parce que MINUSMA nana de pour que ka se ka yɔrɔ dɔw sécuriser a fɔra ko sisan k'an ka jamana i n'a fɔ président y'a fɔ cogoya min na k'an ka faamana mɔgɔ ninnu finitigilamɔgɔ ninnu ko fanga b'u la sisan est-ce que o fana tɛna se ka ta ka kɛ sababu ye pour que k'a fɔ ko ONU k'a ka minɛn cɛ jumɛn ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na i ka hakilina kɔfɛ. Ok, merci. Bon, n'i y'a jateminɛ ne bolo fɛn fila bɛ yen o tɛ taga ni ɲɔgɔn ye fo ka diɲɛ wuli tubabuw tagabolo ani irisiw tagabolo fɛn kelen tɛ donc ni fɛn fila u tɛ se ka mara yɔrɔ kelen u tɛ se ka baara kɛ yɔrɔ kelen c'est comme fulɔ ani wulu olu tɛ se ka bila ɲɔgɔn kan i y'a faamuya voilà n'i y'a jateminɛ MINUSMA bɛ yan ani faransi de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ donc MINUSMA gɛnna a mɛnna o ye mun ye parce que an ko an tɛ faransi fɛ faransi ka taa et pourtant MINUSMA tagabolo caman bɛ yen o de kalifalen tun don faransi la donc ni faransi tɛ yen k'o baara ninnu waleya a bɛ gɛlɛya don MINUSMA tagabolo la ce qui veut dire que baara bɛ gɛlɛya MINUSMA bolo terrain kan kosɛbɛ bon o laban ye mun ye MINUSMA bɛ taga maintenant a dun tɛ se ka taga nin cogo la a ye san 10 de kɛ ka implanter irisiw u tagabolo pour que a ka sabati o ye ne yɛrɛ ka jate ye n ye mun miiri hakilila na n ko peut-être o bɛ se ka kɛ an ka militaires hakilina ye pour que u ka fɛrɛ u ka baara ma jamana kɔnɔna na o ye fɛn dɔw bɛ yen fo ka bɔ MINUSMA bolo a k'a dɔn olu bolo olu n'u taga
u taga ɲɔgɔn kura ninnu u jɛɲɔgɔn kura ninnu u ka se ka u ka baara sabati donc a tɛ se ka sabati ne y'a faamuya cogo min na tant que peut-être MINUSMA bɛ yan voilà. Très bien, monsieur Diawara. Ni an ka accord d'Alger ko kuma min ka fɔ mais ni MINUSMA y'a ka minɛnw cɛ don o don ka bɔ parce que a fama ba bɛɛ bɛ Kidali de est ce que nin kɔrɔ tɛ ko accord d'Alger ko kuma banna parce que n'i y'a jateminɛ n'an ka ministre mun bɛ an ka jamana ni an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'o sigi ka kuma kɛ n'a bɛ f'o ma ko ministre de la réconciliation ne ye colonel Ismaël Ouague ale dimina kosɛbɛ parce que ale yɛrɛ ko finalement ko sema mɔgɔ ninnu k'u da bɔ a la est ce que u tɛna puruti ka bɔ Algérie yɛrɛ bolo ka na n'a ye Bamakɔ yan nɔ ka kuma kɛ ka ban mais ne ka hakilina na dɛ ni a fɔra don o don ko MINUSMA b'a ka minɛnw cɛ dɔrɔn kɔrɔ ko accord d'Alger banna. Accord d'Alger yɛrɛ même n'est pas d'actualité monsieur Ouague accord d'Alger yɛrɛ banna. A banna mais pas non ni k'a banna fɛn o fɛn délai de b'a la a fɔra ko k'a lawaleya ni waati dɔ de kun cɛ mais bi an b'a san joli la an donna a san 7 kɔnɔ k'a fina MINUSMA yɛrɛ fana ka mission fana banna officiellement 2017 parce que MINUSMA ka mission bɛna don min na a fɔra k'a dan ye san 5 ye sabu a bɛ renouveler chaque année mais a bɛ bloquer a bɛ ban pewu 2017 MINUSMA bɛ bonus de fana kɔnɔ donc accord d'Alger banna MINUSMA ka mission fana banna mais accord nin kɔnɔna la i ye kuma dɔ fɔ ko ni MINUSMA taara qu'est-ce que tɛ accord ko banna yan MINUSMA yɛrɛ ma deli ka accord yɛrɛ sabati parce que MINUSMA bɛ accord sabati a fɔra MINUSMA ma k'a ka 32 sites de cantonnement de dilan pour un coût de 8 milliards mais bi MINUSMA bɛ 8 sites de la donc c'est que MINUSMA n'arrive même pas à désarmer les mouvements armés o dun y'a ka mission fɔlɔ parce que accord yɛrɛ daminɛ ni désarmement de fɔlɔ accord ti sabati abada après la ceinture les premiers mois après la ceinture là faut k'a sɔrɔ site de cantonnement dilanna mɔgɔw désarmé la u donna fɛn kɔnɔ donc MINUSMA e mana fɔ ko MINUSMA taara kɛ accord ko banni MINUSMA yɛrɛ ma accord yɛrɛ sabati fɔlɔ parce que MINUSMA ka baara fɔlɔ ye désarmement de o désarmement fɛnɛ walasa danaya ka sabati a fɔra ko arme kana di Mali ma walasa an kana fɔ an bɛ fɛn a ka di mɔgɔ ma min b'a kalifa pour que danaya ka to yen hakilina ninnu ka sabati donc fɛn min ye yan'a ka taga ni n bɛ se ka ok oui donc n bɛ se ka walawalali kɛ o yɔrɔnin na voilà n dafa ye MINUSMA ka baara désarmement tɛ mais fɛngɛ dɔ de sigira n'a bɛ f'o ma ko DDR il y a une coordination qui gère ça désarmement démobilisation et réinsertion c'est ça justement donc au ka baara de ye nin ye mais MINUSMA b'u soutenir mais a baara in yɛrɛ bɛ gɛlɛya yɔrɔ min na tant que les acteurs o ye mun ye o ye état ye et puis les groupes armés olu kan ka nin baara in nɔgɔya MINUSMA bolo de donc tant que olu dɔw tɛ fonctionner normalement baara bɛ gɛlɛya. mais e bɛ fɛ ka mun fɔ nin alors que MINUSMA ka baara de ka désarmement soutenir i n'a fɔ ne ka laɲini na cogo na parce que ni u ma sɔn ka marifa bila a ɲɛban tɛ armée Mali bolo k'u diyagoya ou bien k'u faga marifa bila MINUSMA de kan ka na ka ni interposer ka na faga c'est pour ça ne ka kuma esprit ye nin de kuma la sonali la komi tanko don n b'a fɔ MINUSMA de fɛn ka taa donc bref n bɛ continuer ni kuma ye o yɔrɔ la monsieur Ouague ni président ka yamaruya ye donc k'a f'i ɲɛna k'a fɔ MINUSMA yɛrɛ bɛ yan accord mun kama accord yɛrɛ batobaliya ye MINUSMA de parce que n'i y'a ye mouvement armé o ka tɛ marifa bila a ɲɛ bɛ MINUSMA de la san o san mouvement armé kelen bɛ ka démonstration kɛ ni arme muru ye MINUSMA kelen b'o kɔlɔsi nin y'an y'o san 9 ye. ne bɛ fɛ kɛ yɛrɛ de an ka bɛɛ ka ɲɔgɔn ye parce que an bɛɛ ye maliyɛn de ye MINUSMA bɛ yan ka désarmement de soutenir n bɛ ka mun rectifier k'o kɔrɔ ka yamaruya kɔnɔna la mais o fɛnɛ lakɔnɔ o non seulement o tɛ kɛ o mɔgɔ kelen b'o arme ta ka san yɛlɛma ɲɛnajɛ kɛ n'o ye waati bɛɛ MINUSMA yɛrɛ bɛ olu kɔlɔsi Kidali. Voilà k'u ka indépendance donc sisan présent n'an ko an bɛ segin kadiri kɔnɔ k'o de ko MINUSMA yɛrɛ de ka a kɛ n'a fɔ i den yɔrɔ ni den ɲɛ b'a ba la a bɛ tiɲɛniya ko de kɛ bon o bɛ to min na MINUSMA a tɛ ka mouvement armé ɲɛ bɛ MINUSMA na u tɛ accord ni sabati kɔsa in na référendum mun kɛra ka segin ka i ka kuma yɔrɔ dɔ bɛ yen o la kile komi an bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ o yɔrɔ la i ko élection ma kɛ Kidali élection kɛra Kidali a kɛlen ko bureau 13 maa 5000 ani kɔ o de voté wuli donc a fait ko élection kɛra Kidali mais élection baara min filɛ nin monsieur le président 8h52 et 7h52 y'a sɔrɔ MINUSMA ma bɔ ni urne ye fɔlɔ alors que ale chargé len don ka document électoraux bila fɛn kɔnɔ parce que une fois que ni mais k'aw de c'est pour ça a daba kama k'a saboter munna président n'a fɔra ko fɔɲɔgɔnkɔ parce que munna u y'a kɛ Kidali ko MINUSMA k'i chargé parce que o ye bɛnkan kɔnɔna de an dalen t'e la e dalen tɛ ne la
autorité intérimaire bɛ aw de bolo a fɔra ok walasa danaya ka sabati ka na a ye ministre bila ka yen nɔ 8 heures y'a sɔrɔ ministre ma bɔ à 8h50 déjà dɔw wulila ka taa mankan ci ministre da la a ye urne d'a ma an ka vote kɛ à 10 heures o y'a sɔrɔ ministre yɛrɛ ye mɔgɔ dɔw bila ka t'u jɔ carré min kunna ka fɛn dɔ jɔ non an tɛ référendum ko la bon bref an k'a fɔ a ko ko tɛ référendum ko la mais ni accord esprit ta k'a lajɛ inclusivité min b'a kɔnɔ a ye don gouvernement na a ka kɛ tan n'a ma ɲɛ o kɛra ministre ka yamaruya kɔnɔ est ce que mouvement armé dɔ kan k'a fɔ ko a b'a fɔ ko a tɛ wa ne bɛ fɛ k'e yɛrɛ an bɛɛ maliyɛn non n'o de dun kɔni ni bɛn sabatili don est ce que maa dɔ bɛ se k'i jɔ jamana fan dɔ la parce que ministre tun bɛ fɛn kelen de nɔfɛ ala m'a sabati a bolo o de ye élection référendum bɛ tiɲɛ ni fɛn kelen de n'a ma se ka kɛ zone min na o t'i ta ye tugun i ka foyi tɛ se ka bolo kan c'est une région kelen bɛ yen ko élection ma se ka kɛ n'a ma se ka kɛ o y'o bolo i ka mara kɔnɔ o de y'a kɛ voulait tout faire que élection kana se ka kɛ Kidali mais alhamdulilayi élection kɛra Kidali jaabiw bɔra i bɛna ye EJ ka lasew la bi n'Ala n'a kira sɔnna ma donc kuma nɔgɔma ye min ye ministre yɛrɛ ko k'ale échouera a yɛrɛ da k'ale échouera parce que a ye format saba min kɛ ka di gouvernement ma yanni bi cɛ ministre ko k'a tɛ ne ka mission taabolo yɛlɛma wa kabini faransi taara n tɛ se ka baara kɛ. Très bien donc monsieur Sow n bɛ segin ka nin ma dɔɔni n'i y'a jateminɛ volet ka ca ministre la. Mɔgɔ minnu b'a fɔ ko ministre tɛ taa ka b'u ka yɔrɔ la n'u ka raison de don parce que n'i y'a jateminɛ volet économique bɛ yen nɔ o projet de développement ye o bɛ fɛn caman cɛ ka na u nɔfɛ n'o ye miliyariw ye u kelen bɛ k'an ka mɔgɔw employé u kelen bɛ ka yɔrɔ caman centre d'intérêt i n'a fɔ centre d'appel dilan ka radios dilan pour que ka mɔgɔw sensibiliser ainsi de suite mais n'a fɔra k'u fana ka taa est ce que État bɛ se ka n'i jɔ o jɔyɔrɔ in na yan. Bon. Il va quand même sisan en fait halno olu tara ni ministre tara wo PNUD be non les PNUD c'est pas pour les Mali c'est le programme des Nations Unies pour le développement je pense que PAMBE ça dit Nations Unies ka barake bolo caman bi a déjà munu meni bara waleyala ka sɔrɔ ministre tɛ donc à notre avis o ka segi olu ma u ka continuer n'o ye hakila Mali a fɔ a ka déclaration kɔnɔ Nations Unies ka bolofara baara tɔ minnu bɛ baara bolofara tɔ minnu bɛ Mali disposé don an n'olu ka jɛ ka baara kɛ k'a fɔ ko an ye diɲɛ bɛɛ gɛn an ma diɲɛ bɛɛ gɛn an ma Nations Unies gɛn mais bolofara min bɛ yen n'o ye MINUSMA ye mun nana ko ka na kɛ force d'interposition ye hakila an ko ka o de ka walan bila pour que an bɛ mun laɲini an ka jamana kɔnɔ ka kɛ sabati voilà monsieur Sylvain min ni ma dɔɔni parce que n'i y'a jateminɛ finalement Mali est ce que an tɛna fɔ ko Mali bɛ k'i kɔ don diɲɛ bɛɛ ma ani France bɔra non an tɛ se k'a fɔ ko o ni fana ka ka minɛnw cɛ n'o ye Nations Unies bon est ce que a tɛna fɔ ko olu bɛɛ b'a la bon an tɛ se k'a fɔ ko Mali ye a kɔ don diɲɛ bɛɛ ma Mali ka laɲini ne bolo c'est légitime d'abord parce que fɛn mun n'a b'i degun i b'a ɲini ka aw ka bɔ ɲɔgɔn na voilà donc o ye Mali ta ye bi Mali tagabolo kura ani kunun kelen tɛ donc tagabolo kura in na et puis civil tɛ fanga na militaire de bɛ fanga na u ka tiɲɛ bɛ se ka k'u bolo anw tɛ mun kalama donc o tagabolo kura in na a bɛ se ka kɛ a don peut-être n'u tun bɛ fanga na a bɛ se ka kɛ ministre tun tɛ se yan an t'o dɔn mais n'u bɛ yan u ɲɛ b'a la gɛlɛya b'a kɔnɔ donc u bɛ fɛɛrɛ ɲini a ka taga donc o fɛɛrɛ ɲinitɔ maintenant pour moi o fana tɛ an ka kɛ ni cogo bɛɛ ye cogo dɔ ye mun b'a to ani bɛɛ bɛ se ka bila ɲɔgɔn na pour moi an bɛ a kɛ ni hakili ye an bɛ se ka an bolo bɔ ninnu bolo cogo min na u ka taga an yɛrɛ ka se ka an ka expérience tenter parce que aw jɛna kɛ mais ni fara dɔ nana aw bɛ fara kɛ maintenant an ka fara cogo di an ma u bɛ se ka se ɲɔgɔn ma pour moi an ka a formule changer le mot du ministre des Affaires étrangères mun kɛra o don pour moi on pouvait reformuler un peu notre demande. C'est-à-dire qu'à reformuler ça a été trop cru pour moi. C'est-à-dire non a ye tabali gosi a ye tabali gosi mais au kɛra tuma bɛɛ parce que premier ministre justement Ablaye Mayiga y'o oui kɛ donc ni parce que sans délai c'est normal sans délai hali ministre yɛrɛ mana sans délai oui mais a ko sans délai après a tilala k'a fɔ ko le Mali reste disponible
Bon, c'est la diplomatie. Oui, le Mali reste disponible. À quoi est-ce mais Alsa Ambaya, n'a pas fait un mouvement pour te passer en ce qu'il est. Justement, c'est ce que j'ai dit. Sans délai, c'est un peu. Bon, pas, je ne vais pas quand même, voilà, justement. Sans délai à photo, parce que il va y avoir photo et c'est un ton diplomatique, c'est pas aussi fort que ça, comme grand frère le dit. Et Mali, le ministre Mangamana est le 30 juin. Le 30 juin. Bon, avec une fois entre le 18 et entre le 19-20. À ma code là, le 18, voilà. N'a déjà comme c'est qu'à 10 jours, une c'est la formulation qu'on a dit, comme la formulation une proposition de Kaya, en fait, comme ce qu'on a dit. Mais pourquoi on a sans délai? N'a sans délai, il faut mandat qu'on a là. On est obligé qu'on a deux résolutions, on a des konokata, Akina là, le 29. Mais sans délai, il faut mouner là. Maman be galon takadi là. Maman be téléphone chi, ka tirusi ka témoigner ta et contrôle là. Maman ba sigilen tout. Ministre a rapport mundi, ministre Amadou Kounfaka Djabi de Takouti. Moudi Matoudi, Kaklaka élément fini, il a contrôlé, il a vérifié. Moura quel est le 27, le 31, Moura nettoyera Kaba. Le 6, le 5, TV5 Amadou Kounfata, interview là. Amadou Kounfata, Amadou Sara. Ah, c'est trop, hein. Amadou Kounfata, Sara, Kokemedourou, il bête, terroriste, Aleka Mogoye, comme Robis en don d'Aleka Mogoye. Donc, à trouver la population civile. Donc, autant de. Il y a un ministre qui a un rapport sur la page 19, il y a un ministre qui est expert le gouvernement est plein de Oukama. Mon au Béboula. Mon au Bétara, il souhaite une signification de moi sur le Béboula. Notre année, vous avez une mission de la juridiction nationale, il faut être éliminée. Mais le gouvernement qui atteint à la sécurité extérieure et auteur et co-auteur et complicité à une échelle d'exécution d'amaro d'État. Kada. Et bien, son trop dit. Mamin de terroriste au Sara, ko Fawili. Ou bien, moi, fa terroriste au Sara, ko Weli. Kakatu, anga dalwa bambulu, kafoko ou bora mura, kateme bamakofe. Malien politicien de Akinan Dika, comment Dafa, kasokata, papier déposé ministre. Bon, moi, je suis d'accord. J'en viens encore. Et bien, ça m'a trop dit. Mami Brouni, sans contentement. Il y avait 7 camps d'entraînement. Il y avait 4000 armes. Avion me dit Djuma Soroma. Avion me le Djuma ou la fait. Entraînement banin qu'on fait. Au bout de Mindato là. Vocal ou bien malé armé boulot. Prévu Baboul, il y a plein de Nations Unies Conseil de sécurité là. Pour que Akanamenga me cite mon bala. Mais je vais vous citer. Il était français qui aurait des monuments cités. Almasson. Et au Boko de tout, mettons la fenêtre, nous n'avons Sara. Avec le galon taka dana tout. Et que Ebna faut la mourma, qui veut formulation de doma, ou sans délai. Parce que maman avec galon taka dana, et quand on a un de me renforcer car on est bien qu'il a dit, on a une mission impédée. Amara tout on a une mission à qui n'a impédée. Ebna Katlakana, ni est aussi fra. Ministre et rapport au Rodosebe. Ko bozo be denesi, ko dono be shudu. Un rapport Kalakalaji. Oui. Ça c'est un rapport biaisé. Est-ce que Moubsika nous faut était mon chiadon. Autant banende. Témoin de quoi calibre moukila les 9 mm balle moukila 9 mm ko fort. Arme tira ko fort. Et témoin c'est qui to marfati la touti. Ok. Arme description nadje quand il fait fort. Ou bien que Dieu ben bana ministre ngana rapport. Ali ministre re bana re propre rapport. Je crois qu'il y a mais il y a eu trop de détails. Bon, les détails, je ne maîtrise pas tout. Mais nous avons sans délai, parce que l'engagement de BIM, il doit y avoir 6 principaux organes comme ça, dont le Conseil de sécurité. Le Conseil de sécurité a composé le 10 États membres, 15 États membres. 5 permanents. Donc 5 permanents. Tu vois. Et d'ici, pays africains, ça va dévaler. Ghana bola, Gabon bola, et Mozambique bola. Oui, bon, je vais élément. Maintenant, ni au lieu de décision, aux décisions, les 193 pays, au lieu de Diagualendoko, Djeno Oye, au final, appliqué. Donc, Nico sans délai, au lieu de Kangata, Nyoye Fene, la décision reta. Donc, faut tout faire Djenaï. Après,
nous avons droit à l'aérodollar et un pays permanent observe à droit de veto imposé. Ok, Wagé. Voilà. Donc nous on a imposé, nous avons droit à là. Donc c'est une chose mais tant que ça passe à l'unanimité, bébé obligé qu'à gêner oui. Voilà, c'est ce que je voudrais dire. Orobina Romina 30 secondes matulia. Avec Akina Fobina Romina Borodo. Oui, n'a sur proposition flaw les deux propositions contradictoires. Le ministre a une proposition de Mali, le gouvernement a une proposition de en ce moment, on est au photo. Mais pour le moment, Mali au centre de l'air au cours du mandat, droit de Mali on était narré. Mais après voter une 500, voter une là, ne ala qui a que ça a selon chapitre 25 avait imposé Malika. Avait imposé Malika. C'était Mali au là. Mais ne pas au teke mouna présent. Barça le ministre Mali doit acquisition. Mon ministre Mali armée fait acquisition. Ni Mali tra CP là, je fais dans CP là. Acquisition. Rapport une bête canadien depuis Barkan tara acquisition béni sur nos frontières. Mali ni il est sur dem. Bon on va voir si on colle là. Ala kan be juma en ko to fo donc o ka fina quoi il va droit de veto me quoi en tant que Mali comme ko sans délai il se sera droit de veto poser Chine se ka poser oui juste pour donc fangata sans délai de la c'est de 8 jours ni ma mbuloni en temps là quoi mais dès que votre formule ni fait mon je suis d'accord avec vous n'entaro de la 600 fin de bolon ko fait ça Très bien, président ce que je voudrais dire, Hakila, c'est membre permanent, on a fait un fort avec un élément essentiel qui est le consentement du Mali. Mali Bibi na Mali a consentementé. Allons-y avec les scénarios. Imaginons les scénarios qui étaient dit. Le Mali n'est plus partant pour la MINUSMA. MINUSMA c'est plein pour sa propre sécurité. Maintenant, imaginez qu'à Foko, nous avons une décision une résolution qui va s'imposer sur le Mali. Ça veut dire que les Nations Unies vont être responsables du chaos qui va être semé au Mali. Est-ce que les Nations Unies sont aux responsabilités? Nous sommes les pays d'accueil. Nous ne donnons pas notre consentement. Au Luka, expression fin fabriquée, c'est sur la base du consentement du Mali. Aujourd'hui, ils ne l'ont pas. Qu'est-ce qu'ils vont nous imposer? Tout ça, c'est vrai. Mais sans le consentement du Mali, si jamais les Nations Unies s'azardent, ça veut dire que s'il y a un chaos que Dieu nous en préserve, ce sont les Nations Unies qui vont être responsables. Et je pense qu'ils ne vont pas endosser cette responsabilité. On va sortir de ce chapitre-là. Ok, il n'y a pas de problème. Il y a un engagement parce que sans délai, chaos pour l'aménagement, mais il y a chaos contraire pour les populations aussi. Zone Mounoubé, ni ministre Kelendoku sécurisé par exemple, à ce qu'à accord ou latin, parce que c'est une force d'interposition. Donc, à ce qu'à accord ou latin, ni Danayama Savati, ni armée malienne, donc il faut que la population nous fasse sécuriser. Très bien. Et M. Soumini m'a donné, parce qu'en moment pour le sécuritaire, mais il y a des ministres qui ont fait un nati quoi. Mais avec Colorado down, parce que en merci, nous avons entendu, nous avons fait un oui. Donc, il me semble qu'il y a un bon, est-ce que au Foligan Nora plateau, sinon je pense que, excusez-moi de l'expression, ni dépoché qu'on est 10% avec la présence de ces corps étrangers, parce qu'ils sont là, ils ont les moyens. Voilà. Chacun a senti dans son petit quartier, sinon même dans sa famille, l'agissement de nos petits sœurs. Surtout, mais il est là, ça ne va pas. C'est un peu compliqué. Il y a et puis, nous avons des familles, nous avons marana, nous avons l'amont, nous avons l'éducation. On n'a pas les mêmes cultures. Mais Adamadien, il a besoin d'eau, il y a un peu d'eau au cololo beba. Mais oui, aspect négatif, mais fait au pays femme c'est manoué. Mais en bas présent à comment on ça, nous t'ara faux beni dana kasabatu. Mais pendant 10 ans, est-ce que dana kokuma kanga faux MINUSMA ni armée malienne? Les zones que la MINUSMA dit sécuriser. Non, aujourd'hui MINUSMA manatan on va sécuriser. En son temps on a dit, comme on appelle Barkhane par le Mali tombe en 72 heures. Mais ça va aujourd'hui. Ne bolo quoi, on va faire sécuriser, nos femmes peuvent les sécuriser à la date d'aujourd'hui. On a famille là, on a famille là. Et puis confiance, je pense que la confiance elle est déjà rompue.
bi haketo fana kuma laban kuma fɔ cogo jama ka haketo i ka bila kungo la toujours tabati bonɲuman kɛ et surtout mɔgɔ min taara k'a fɔ a ɲɛna ko sans délai mana fɔ mɔgɔ min ma i taatɔ la il faut s'attendre à tout voilà il faut se rappeler quand Bankar quittait Bazin yɛrɛ tɔgɔ après quelques jours u taara su ni fɛnw ye on a essayé ko imputer faamaw la alors que Dieu merci i mana corps ni fɛn bɛɛ ta bɛɛ b'a tiɲɛ dɔn quoi donc ça doit nous servir de leçon comprendre que bamanankan suruma ye mun ye tabati bonɲuman a ka hakɛto kuma très bien donc voilà. Monsieur Diawara et an bɛna kuru bɛna ɲini ka se cɛ ma dɔɔni mais en 30 secondes quoi moi j'aimerais k'i da maga an ka u ka spéculation ninnu na kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ MINUSMA mana taga kɔrɔnfɛmɔgɔw bɛ u bɛna sɛgɛn dɔɔni parce que fɛnw prix yɛlɛnna kosɛbɛ mais est ce que ni u taara a bɛɛ bɛ se ka jigin dɔ ye au contraire o de bɛ fɛnw sɔngɔ jigin parce que MINUSMA a ye ko dɔ kɛ n'i kun ye école maîtrise min kɛ Kidal MINUSMA b'a recruter à son triple salaire n'a y'a sɔrɔ i bɛ 1000 de d'a ma a b'a ta 40,000 walasa a kana se ka kalan a bɛ taa dɔrɔn k'a lasigi a ka da la ka taa so mais mɔgɔw tulo bɛ na il y a beaucoup des anciens contractuels minnu bɛ taa ka tila ka taa don MINUSMA ka service wɛrɛw la tugun a b'a dab'a kama fɛnɛ pour que u kana se ka kalan Kidal yɛrɛ AM mɔgɔw yɛrɛ bɔra ka mankan ci k'u bɛ fɛ ka taa école la kelen filanan ye mun ye i bɛ ka Gawo mara ni yɔrɔ minnu fɔ ni non MINUSMA bɛ n'a ka na mɔgɔw ko don ɲɔgɔn ma de MINUSMA bɛ n'a ka na n'a ye entreprise mun ta sisan n'i ka barika wɛrɛ ye 100 a b'a fɔ i k'a kɛ 300 ye o 300 kɔnɔ 200 min b'a kan k'i jɛ ka Gawo ka jeunes gérer n'o ye n'u ko don min na k'u t'ale fɛ c'est pour ça même profiter ka MINUSMA baarakɛlaw fo il y a MINUSMA baarakɛla civil ça fait à peu près 1000 et quelques il y a 756 nationaux employés nationaux au de bɛ MINUSMA na mais u ye an b'u fo wallahi maliyɛn minnu bɛ baara kɛ MINUSMA na bi de tun y'u ka marché ka bɔ k'u ka bɔ ka taa maliyɛnw affronter ka gouvernement ka décision de contester u ko non ko don dɔ ko mission bɛ ban olu ye maliyɛn de ye olu ka sara kama a dɔw bɛ yen u bɛ 2,500,000 de ta a ye ne yɛrɛ wele a ko Boumadel fɛn wallahi mission in bɛ ban baara wɛrɛ bɛ ala de bolo mais bi maliyɛnw ka laɲini n'a ma ban anw de bɛ min na anw de b'a dɔn anw de bɛ min na MINUSMA ko la anw de b'a dɔn ni ye maliyɛn baarakɛla de ye MINUSMA fɛn kɔnɔ dɛ o yɔrɔ ye laban ye mun ye kɔrɔ da sera a ma k'a fɔ ko k'u bɛ ka yɔrɔ minnu sécuriser MINUSMA tɛ ka yɔrɔ si sécuriser ni MINUSMA bɛ ka yɔrɔ sécuriser wage NGM ni EGS bɛ ɲɔgɔn bunten kuma bɛɛ Kidal kɔnɔna la a tɛ kɛ yan a ni cɛ u ye 40 civils faga armée malienne de obligé ka hélico 171 fila 1171 fila bila ka taa appui bi Kidal mɔgɔba bɛɛ bɛ sécuriser bɛ Bamakɔ yan o bɛɛ filɛ nin sira kɔrɔ nin u bɛɛ logé mɛ yen donc k'a f'i ɲɛna MINUSMA kelen tɛ ka yɔrɔ kelen sécuriser yɔrɔ kelen pewu a tɛ c'est la raison pour laquelle MINUSMA ɲininkara dɔrɔn e b'a dɔn i ye kuma dɔ fɔ Abdou ko on est disponible maintenant ka kuma n'aw ye c'est vrai n'aw kelen bɛ ka ɲuman kelen min a y'a fɔ an ye sisan an bɛ ko bɔ a ma a tɛ yen de minɛ. Très bien, donc en balimaw an y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na an tun kumana EJ ka 38% kan ani jamana kɔnɔna na n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw n'o ye cɛmancɛ fɛnw u y'a ɲini k'a fɔ ko MINUSMA mɔgɔ ka taga donc an kuman'o fana kan mais an bɛna kun cɛ ni ala sɔnna ma passeport diplomatique min i b'o daminɛ politicien na parce que laban n'o minɛna diko la bon passeport diplomatique Misi So e yɛrɛ mun ye juriste ye passeport diplomatique yɛrɛ ye mun de a bɛ sɔrɔ cogo di parce que ne ma faamu k'a fɔ ko a bɛ Diko bolo Diko ye bɛ mun de représenter jamana kɔnɔ fɔ passeport diplomatique ka d'a ma mais ou bien n'a tun bɛ fonctionnement n'a tun kan ka d'a ma n'a bɔra o la yanni a man ka nala ou bien passeport diplomatique tɛ minɛ mɔgɔ la n'a dir'i ma di parce que mankan bɛɛ b'o yɔrɔ de nɔfɛ. Ok, merci Wage. Je pense que mɔgɔw b'a ka nin kɛ événement dɔ ye sinon pour moi avec la sagesse de l'imam Diko ça c'est un non-événement et la façon je l'ai pas trop approché. J'ai prié derrière lui quelquefois dans sa mosquée à Balabougou, comme toi. Mais je sais que sagesse Mumba animé, il saura calmer les erreurs des uns et des autres qui veulent profiter de cette situation qu'a qu'un problème. Sinon, Imam Diko va donner un problème. On n'a pas besoin d'aller à l'école ou encore d'aller à l'ENA pour comprendre que passeport diplomatique abimni la hakila moto tamina ka teme jamana en kono folisi ore bora do etapagine que un moment où conglo chien qu'a fait c'est dans la norme des choses. Passeport diplomatique avait dit ma quand tu es au service de la nation ne bi jamana ka barala ibi nyamoya ni fona abi dit ma ka tamano wa ibolo
ka i bisimila ni nɔgɔya i bɛ taa jamana minnu na i ni bonya i ka rang o ka segin i ma hakili la passeport diplomatique b'o o de nɔfɛ c'est comme i n'a fɔ ni député avantage minnu b'i ye c'est ça a bɛ avantage dɔ dɔrɔn de accordé donc ni i t'a baara la il est bon fɛn fila don soit que tu rentres à défaut de cela n'utilise pas i b'i ka passeport ordinaire utiliser i bɛ se k'o de kɛ bon ni on ne sait pas circonstance mun nana n'a ye ni imami a utilisé baasi tɛ mais ni sariya ye ko bila hakɛ kɔnɔ a minɛn kɔnɔ hakili la a kan ka to o kɔnɔ a kan ka faamuya surtout dansago tɛ kɛwale tɛ mun bɛ a lamaloya ou bien ka lagosi kɛ mais il faut reconnaître que peut-être les gens veulent saisir le moment l'instant T fɛn minnu bɛ yen ka essayer ka fɛn wɛrɛw lawuli je pense que an ka jamana mago t'o la bi-bi in na ça il faut le dire. Ne ɲininkali a fɛn bɛɛ la. A tɛmu Sidibe la sisan. Sidibe n'i ye passeport minɛlen kɔfɛ n'i y'a ka chargé de communication ka kuma la mais a y'a jira k'a fɔ ko waati laban in na ko Mamudu Diko ye kuma dɔ fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga ma autorité mɔgɔw ma ko o de nana ni passeport in minɛli ye mais ko u ma fɛn fɔ fɔlɔ mais c'est-à-dire gouvernement ma fɛn fɔ kun min na passeport minɛna mais ko n'i y'a ta k'a lajɛ foyi wɛrɛ tɛ Mamudu Diko ka waati laban ninnu na ka a ye kuma dɔw fɔ élection ko in fɛnw n tɛna don détail la donc o de nana ni passeport in minɛli e ka hakilina ye. Merci. Donc président y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan mais ne kɔni bolo ko ko n'a bɛ kɛ a ka kɛ légalité kɔnɔna na ça veut dire que voilà sariya jɛnna n'a ye vous avez passeport diplomatique a tɛ di bɛɛ ma o a tɛ ne bolo peut-être on t'a dɔn n'a bɛ a tɛ ne fana bolo justement donc o kɔrɔ ye mun ye ko dikun b'a la et puis dɔ fana b'a di n'i ye Mali ta institution chacune de bɛ Mali la présidence de la République il y a le gouvernement il y a l'Assemblée nationale il y a la Cour suprême il y a la Cour constitutionnelle il y a la Haute Cour de justice il y a le conseil le Haut Conseil des collectivités territoriales et le Conseil économique social et culturel et tout maintenant nous bɛɛ bɛ se ka taga Mali représenter kɔfɛ valablement u ka baara ka nɔgɔya u bolo donc k'a daminɛ président na kana ministre la kana député la ka se Mali ka lasigidenw ma yɔrɔ wɛrɛw la pour que taga ni ka segin ani baara ka nɔgɔya u bolo nin bɛ se ka d'u ma passeport diplomatique bɛ se ka d'u ma parce que a tirikitira ka u ta ɲɛ a temps t'u bolo kuma bɛɛ vous avez voilà mais pour moi n'a minɛr'i la et puis c'est un pouvoir décisionnel hein. C'est un pouvoir décisionnel et c'est le président qui l'a, c'est le président qui peut donner. Après que ERAE a, il veut monter, il s'est gagné Mali kola, il a 34 kacha, ambe ni dima, président c'est qu'à dima. Après qu'il a dit qu'à dima, mais après qu'il a mené la fin. Pour moi n'amenera à te que la combo, en cas la djé, en cas djibo à quoi, voilà. Très bien. Donc, vous m'avez les retraits du passeport diplomatique, peut-être le président même n'est pas au courant. Il y a des structures propres pour ça. Mounounga Barado, l'octroi et les retraits. Président, il y a sur le passeport diplomatique, c'est que le président est à mais il y a forcément avec ce qu'il y a une institution, par exemple, il a eu étant président du Haut Conseil islamique. Voilà, donc il y a des personnalités, en réalité, il n'y a pas de fin kanga, jamana kono ode ato Sénat nana pour que la personnalité doit valoriser passeport diplomatique oui dima. Mais il y a parce que n'y a pas que président, les gens peuvent comprendre que voilà une décision bora sans faire alors qu'en réalité il peut ne même pas être au courant. Beni ka barado beni ka fin tableau. Mais il est bon, il est bon que vraiment voilà que les gens mettent balle à terre. C'est important pour notre pays. Bon, je crois que Albi Amira débat que minka est-ce qu'on ko yɛrɛ kɛra cogo min na u ka jan ɲɔgɔn na parce que passeport diplomatique in dira imam ma 2020 mais est-ce que passeport diplomatique minɛna la wa ayi dun ka kuma min fɔ a ye tiɲɛ fɔ wa ayi a ma tiɲɛ fɔ a kɛra cogo di i b'o de ɲɛfɔ mɔgɔw ye a bɛ wagati jan bɔ i b'a ye k'a fɔ imam ka passeport kɔnɔna la an b'a fɔ yɔrɔ min ma ko ban MRZ n'o ye passeport dunbalani ye jamu ni tɔgɔ bɛ sɛbɛn yɔrɔ la n'a bɛ kɛ sababu ye k'i y'a lahalaya labɔ o yɔrɔ garatilen don a ka di ko in
o tse ka kalan DI de be kalan CKO o tse ka kalan ni y'a di machine ma la machine est bête l'état ye mais imam be voyage ne chien chama aéroport mɔgɔw b'a signaler basabla ni ko don min na k'a fɔ k'i b'a ka lahalaya la bɔ i se ka voyage tracé à la kosɛbɛ donc o siratigɛ la aéroport commissaire a ye laɲini kɛ basabla wagati o wagati olu kan ka passeport diplomatique bɛ mɔgɔ minnu bolo n'u ye voyager o kan k'u ka lahalaya la n'an b'a fɔ ma ko historique de voyage k'a fɔ nin mɔgɔba in voyagera nin wagati in na nin taara nin wagati in na mais imam ka lahalaya ma se ka sɔrɔ jusqu'à ce que maa minnu tun bɛ box kɔnɔ u y'olu relever k'a fɔ k'u m'u ka baara ye ka ɲɛ siɲɛ laban in na a taatɔ Mauritanie u y'a signaler a ye fɛn min don a signaler imam ka caya k'a fɔ ko passeport diplomatique minɛna a la ayi f'an k'o bɔ kuma la quoi passeport diplomatique ma minɛ a la donc sisan nɔ lahalaya n ye papier yɔrɔnin min f'i ɲɛna nin gɛlɛya kɛra taatɔ la o y'a yira la k'a fɔ nin ye nin donc o y'a sɔrɔ aéroport commissaire ye lettre ci a ka hiérarchie ma n'o ye direction de police de frontière ye o ye lettre remonté ka taa direction générale la direction générale a remonté ka taa sécurité la sécurité a remonté ka taa affaires étrangères la ka yira fɔ passeport diplomatique dɔ bɛ yen parce que maloya de don jamana yɛrɛ ma k'a fɔ ko nin yɔrɔ in gratilen don nin bɛ nin yɔrɔ la mais chaque fois bonya kama a bɛ to yen a ko n'an m'a fɛn kɛ ja siɲɛ fɔlɔ la ne ma se ka information remonter sur l'historique du voyage des personnalités voilà à cause de ça. Donc automatiquement affaires étrangères fana ye passeport ni annulé pour que n'a sɔrɔ a bɛ falen de n'a sɔrɔ a bɛ kɛ cogo min na a kɛra ten donc imam bɛ sigi waati min na o y'a sɔrɔ passeport annulé len don passeport annulé len don passeport annulé mun kɛra donc a nana commissaire y'a wele k'a fo ka fɛn kala k'a fɔ a ma an fa a ka di an ka ɲɔgɔn ye kɛrɛfɛ u ye ɲɔgɔn ye kɛrɛfɛ a y'a ɲɛfɔ an na karisa an tun ye fɛn min signalé la siɲɛ caman k'a fɔ ko gɛlɛyanin b'a la donc ala y'a kɛ a annulé la n'a annulé la ni passeport diplomatique annulé a bɛ segin a bɛ segin jamana de ma nɔ la tuguni ko kɛra tan de imam yɛrɛ ma mankan kɛ a ma foyi kɛ a ye fɛn a ko ma ko o tuma ne n'a voyager ni ka passeport ordinaire ye mais i b'a k'a fɔ waati man dɔgɔ mɔgɔw bolo bɛ nin wagati in na donc an filɛbɔ b'a fɔ k'a lajɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw bisa a diyara n ye kosɛbɛ an ka kuru sera cɛ ma an y'an da maga Elji ka kuma la an tilala ka kuma MINUSMA ka kuma kan après an sɔrɔla ka na passeport diplomatique n'o bɛ dira Diko ma waati ni waati na k'a bɛ taa ka segin na Buguma bɛ ni da mɔgɔ kuma la kosɛbɛ ko donc passeport diplomatique ma minɛ k'an ka hakili sigi ko gɛlɛyanin dɔ de tun bɛ a ko tɔgɔ kɔrɔla la ko de y'a to a minɛna aya annulé yɛrɛ o mɔgɔ ma minɛ k'a annulé la imam yɛrɛ ko baasi tɛ ko n'olu minɛna k'ale yɛrɛ bɛ se ka voyager n'a ka fɛnw ye an ka président fila fana n'o ye Emile So ni Bassirou olu fana y'u da maga passeport diplomatique de sɔrɔ cogo min na a n'an ka dɛmɛ kɛ cogoya min na Umar baro banna Robana a diyara n ye an b'an ka invité an b'u fo barika da vraiment foli y'olu ta ye parce que ka bɔ Bamako ka ci bɛɛ bila ka na ka na sigi an ka kuma vraiment foli y'aw ta ye k'aw fo k'aw barika da Buguma bɛ fo ka taa se an ka président ma k'u fo k'e yɛrɛ fo ala ka don wɛrɛ yira la yarabi ama monsieur Sow i ka kuma laban foli b'i ye n bɛ foli kɛ an filɛbaa n'a lamɛnbaa bɛɛ ye ka foli kɛ co-débatteurs ye ka foli kɛ aw fana ye ani technicien n bɛ welewele kan mun da maliyɛnw ye vraiment jamana wɛrɛ t'an bolo se wɛrɛ t'an ye an ka baara kɛ c'est le travail paye an bɛ passer yɔrɔ o yɔrɔ n b'o de fɔ maliyɛn ka sɔn baara ma an ka baara kɛ ne bɛ o de fɔ bɛɛ Sidibe oui Wage merci donc n fana bɛ foli kɛ ka taga bɛɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na n bɛ an ka parti mɔgɔw bɛɛ fo parti Les Républicains dont je suis le président intérim par intérim aujourd'hui ani ka laɲini kɛ ka taga maliyɛn de bɛɛ yɔrɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka fanga dɛmɛ pour que gɛlɛya min b'an kan bi bi in na a bɛ se ka bɔ an kan cogo min na merci ala k'o a sagaba ne kɔni bɛ bɛɛ fo ne ta b'a la e bɛ bɛɛ fo a la an filɛbɔ an mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ jeunesse politique de nin de ye ka n'an sigi ka débatw kɛ ka kumaw ta ka sɛgɛsɛgɛ ka fɛsɛfɛsɛ ka walawalaw ye yaasa a ka se ka faamuya sɔrɔ a la aw kɛra bɔlɔlɔ sanfɛ aw kɛra ka télé ɲɛfɛ aw b'a ka salon kɔnɔna na n'a ka baarakɛlaw la an b'a fɔ an ɲɛna ala ka dimanche wɛrɛ yira an na wassalam Nakanyami,